aw ni ce aw ni ɲatuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa utkalo tile 7 sanba 2025 aw kɔni kibaru ni o wagati seli sananga dasi an bi kunnafoni baw mani ka olu da kulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la ale kɔfɛ bi kunnafoni ba minnu b'an bolo ni ka olu da aw kulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Mali autorité de protection des données à caractère personnel ni oye APDP mawere kone olu ye sefa war million duru amandi yere kon bi kula ko clinique mawere kon kanen yere ko folen be misabu quartier de konna kadaka ko APDP mawere kon nale ka fo ko nana o ga baraw yere kon ke nonu ka clinique la manu ma sonni ka uto o ga barake ko kon kera sawbe ni an ka autorité man ye sefa war million duru yere kon amandi bi clinique manu ka Ramadan kuntagala kɔnɔna an ka Mali douane maaw ka maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ hɛrɛma kɔnɔ mara kɔnɔna na olu sera ka u bolo da mercure ni ale ye substance chimique jugumanba ye ale ni marifa dɔ yɛrɛ kɔni kan hɛrɛma kɔnɔ mara kɔnɔna na Tarata tɛmɛnen utkalo tile 5 sanba 2025 Kajolo préfet ale kɔni wulila ni ka i senfa ka taa se furu commune ba yɛrɛ kɔni ma walasa ka se ka taa lajɛ yɛrɛ kɔni maa minnu bɛ don fo ji jukɔrɔla la ni ka taa sanu yɛrɛ kɔni ɲini ka taa lajɛ olu yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka cɛni min yɛrɛ kɔni don ba kofɔlen in na ale ni cɛni yɛrɛ kɔni donna la ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka dankari o maa ninnu ka o baara in na ji jukɔrɔlaw la Kasangani Beneka jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya anniversaire bi 65 la fêteli yɛrɛ kɔni Beneka jamana kɔnɔden minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu ye ɲɛnajɛ kɛ o ko la CICB yɛrɛ kɔnɔna o ɲɛnajɛ in yɛrɛ de kɔni senfɛ Beneka jamana kɔnɔdenw bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ni ka sefa wari million 3 ani dɔɔni yɛrɛ kɔni dajɛ ni ka o di an ka Mali finitigilakaw ma walasa ka se ka olu jukɔrɔma don banbaci wale kɛlɛli la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Tarata tɛmɛnen utkalo tile 5 sanba 2025 an ka Mali président fɔlɔ ni o ye Modibo Keyita ye ale muso sabanan ko ala ye nin ka kalifa minɛ la an ka Bamako kɔnɔna na ne ka a si to san 82 la Kunu araba utkalo tile 6 sanba 2025 Mamat Idris Debi Itno ni ale Tchad jamana ɲɛmɛ ale taara teliya ale ni baara visite dɔ la Niger jamana kɔnɔna na yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna a kunbɛra Niger jamana ɲɛmaa fɛ ni o ye Général Abdurahmane Tchani CEDEAO maaw ka commission président ni o ye Omar Alieu Toura yɛrɛ kɔni ka ale ni Gambi jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tilalen kuma ɲɔgɔnya la u ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na CEDEAO kɔni commission président yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ ko CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni ye décision ta ko san 2027 nata in na ko min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO ye k'a bɛna na a ka wari bɔ a yɛrɛ ko wari yɛrɛ kɔni bɛ tɔgɔ min na kɛ ECO de ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ale kɔni bɛ ka kasoladen dɔ minnu tɛ a ka jamana kɔnɔdenw a bɛ ka olu bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na ko komi ni kasoladen dɔw yɛrɛ kɔni na u bɛ bɔ jamana minnu kɔnɔna na o jamana maaw banna ni ka u minɛ yɛrɛ kɔni min ye États-Unis maaw ye olu ye fɛɛrɛ latigɛ ni ka u bila ka na farafin jamana dɔw yɛrɛ kɔni na o jamana dɔw yɛrɛ kɔni na Eswatini yɛrɛ kɔni jamana bɛ o la n'o ye farafin jamana dɔ ye ko juillet kalo tile 17 tɛmɛnen sanba 2025 États-Unis ale ye cɛ 5 yɛrɛ kɔni gɛn ka bɔ a ka jamana kɔnɔna na minnu kun bɔra kaso yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ne ka na Eswatini jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o maa ninnu yɛrɛ kɔni nalen min ye Afrique du Sud ye ale ye Eswatini kɛrɛfɛ jamana dɔ ye olu ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ ni Eswatini ka décision ye ni o ye ka États-Unis ka criminel ba ninnu minɛ a ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko ni maakura minnu yɛrɛ kɔnɔna na Eswatini ka jamana kɔnɔna na ko olu bɛ siran o maa ninnu ɲɛ u bɛ ka siran a kana na kɔlɔlɔ jugubaw yɛrɛ kɔni se olu ma ni kunnafoniba nin bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na an ka Mali autorité de protection des données à caractère personnel ni o ye APDP maaw ye olu kɔni sefa wari million 5 amandi yɛrɛ kɔni da clinique kulaku maaw yɛrɛ kɔni kan ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Misabugu quartier yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na APDP ale kɔni ye cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don Mali jamana kɔnɔdenw ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ kɔni lafasali baaraw yɛrɛ kɔni ale ni ka an ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnenw lakana yɛrɛ kɔni o maa ninnu yɛrɛ kɔni ko min y'a to u ye sefa wari million 5 amandi yɛrɛ
kɔnda ni clinique ka o kɔni bɛ tali kɛ ko clinique man yɛrɛ kɔni bananen ka ni cakɛda man ninnu to u ka baara kɛ clinique in kɔnɔna na ko wagati tɛmɛnenw na clinique kula ko maaw yɛrɛ kɔni olu ye caméra de surveillance dɔ yɛrɛ kɔni sigi u ka yɔrɔ la ka sɔrɔ yamaruya yɛrɛ kɔni tɛ u bolo o k'olu kun yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na APDP maaw olu kun nana u ka clinique yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli baara dɔw kɛ o caméra de surveillance la ko nka clinique man ninnu u ma sɔn togo si la yɛrɛ kɔni APDP maaw ka u ka baaraw ka u ka sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ caméra de surveillance ninnu na u dun kelen ka u ban an ka nin cakɛda man ninnu ka u ka sɛgɛsɛgɛli baara ninnu yɛrɛ kɔni kɛ clinique in na u bɛ dankari cakɛda in man yɛrɛ kɔni ka sariya dɔw la ni o de ye ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni APDP maaw balini ka u ka baaraw kɛ cakɛdaw yɛrɛ kɔni na a kɛra kɛnyɛrɛ entreprise ye o a kɛra foroba entreprise ye maa o maa yɛrɛ kɔni y'i ban ni cakɛda kofɔlen ale k'a ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ i ka yɔrɔ la a yamaruya yɛrɛ kɔni bɛ u bolo ni ka sanction ta i kama APDP maaw yɛrɛ kɔni ka sariyaw a ka nɔgɔn wa diyalen don bɛɛ ye n'u nana i ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni na i tɛ se k'i ban k'i ka documentw di u ma i tɛ se ka i ka baarakɛyɔrɔ kunnafoniya foyi yɛrɛ kɔni dogo wa n'u ko k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ i ka yɔrɔ la i tɛ se ka u bali u ka sɛgɛsɛgɛli baara ninnu na n'o tɛ n'i kɔni y'o kɛ a yamaruya bɛ u bolo ni ka sanction ta k'i sɛgɛrɛ u kɔni filɛ ni ka nin amande min ta ni ka a bi clinique kula ko maaw yɛrɛ kɔni kan o ye kangarida kɛrɛnkɛrɛnnen de ye ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana entreprise bɛɛ lajɛlen ma a kɛra foroba entreprise ye a kɛra kɛnyɛrɛ entreprise ye o k'i k'i jija yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ walasa k'a bɛɛ lajɛlen ka kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnw yɛrɛ kɔni lakana sabati k'i k'i jija i ka o sariya in yɛrɛ kɔni labato wa wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ni APDP maaw yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli baara kɛ i ka yɔrɔ la i wajibiyalen don ni ka u to k'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ e maa o maa i ban ka ni ka ni maa ninnu yɛrɛ kɔni to yen nɔ u k'u ka baaraw kɛ min kɔni i bɛ sanction ko ye i ɲɛma yɛrɛ kɔni hakilina jiginna hali wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ni cakɛda kelen olu ye amande yɛrɛ kɔni bi baramuso maaw yɛrɛ kɔni kan ni nin société an ka Mali jamana kɔnɔna na mun ka baaraw yɛrɛ kɔni bɛnnen don sɛnɛkɛfɛnw bayɛlɛmali ma an y'a ye k'a fɔ ko wagati laban in na o kɔni amande yɛrɛ kɔni da clinique man yɛrɛ kɔni wa wajibiyalen don n'a nataw la ni clinique man kan sifa wari miliyɔn 5 yɛrɛ kɔni sara ko hɛrɛma kɔnɔ mara kɔnɔna na an ka Mali douane maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu ka don tɛmɛnen tilew yɛrɛ kɔni baaraw cayara u bolo kosɛbɛ ko wagati kuntagala sunu dɔw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla la douane maaw sera ka u bolo da mercure caman yɛrɛ kɔni ka hale ni marifa dɔ yɛrɛ kɔni na ni o wale yɛrɛ kɔni y'a yirana k'a fɔ k'an ka Mali douane maaw olu cɛsirilen don kosɛbɛ an ka Mali frontière bɛɛ lajɛlen lakana sabatili la ko opération fɔlɔ yɛrɛ kɔni na douane maaw olu ye senatagamala dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ min kun bɛ ka bɔ Mali kɛrɛfɛ jamana dɔ la ni ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wa ni senatagamala yɛrɛ kɔni ale kun bɛ fɛ ka i dogo ni ka tɛmɛ ni mercure boli seegin yɛrɛ kɔni ni nin fɛn kofɔlen ye produit chimique jugumanba yɛrɛ de kɔni k'a ka mercure boli seegin yɛrɛ kɔni giriya kun bɛ taa fo kilogramme 21 de la wa a kun ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka a ka ni produit chimique jugumanba yɛrɛ kɔni dogo cogo min douane maaw yɛrɛ kɔni kana se ka u ɲɛ d'a kan ko nka douane maaw olu b'u ka baara kɛcogo yɛrɛ dɔn u ka cɛsiri ale n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɛra sababu ye hali n'a sɔrɔ ni voyageur yɛrɛ kɔni kun ye fɛn ninnu dogo kosɛbɛ u sera ka u bolo da fɛn juguba in yɛrɛ kɔni kan ko wagati damadɔni o kɔfɛ douane maaw olu ye bisi dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ u kun bɛ ka min kɔnɔna contrôler o bisi kɔfɔlen yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na douane maaw bisigara passager kelen na u bisigalen ni passager yɛrɛ kɔni na douane maaw u nana passager kofɔlen yɛrɛ kɔni fiye cogo ɲuman yɛrɛ kɔni na u y'a ka sakiw kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni woloma saki min kɔnɔna na u taara bɔ marifa dɔw yɛrɛ kɔni kan ko a marifa in dɔrɔn kun tɛ marifa yɛrɛ kɔni kun chargelen de kun bilalen b'a bolo a ka saki kɔnɔna na douane maaw u ye ni passager kofɔlen yɛrɛ kɔni minɛ ni ka a di a ka Mali kiritigilamaw yɛrɛ kɔni ma ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ni maa kofɔlen ka marifaw bɔ yɔrɔ yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka dɔn maa ye maa sugu min yɛrɛ kɔni ni opération ba fila minnu na ni an ka Mali douane maaw ye sebaya sɔrɔ a la o y'a yirana k'a fɔ k'an ka jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na ko douane maaw olu jɔdaba b'o la ko wa u se ye fɛn fɛn u bɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛ u cɛsirilen don trafikiw kɛlɛli yɛrɛ kɔni kama walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati menasiw contrôle la a kɛra fɛn dɔw ye ni yamaruya tɛ fɛn minnu bolo ni ka don an ka Mali jamana kɔnɔna na a kɛra maramafɛnw yɛrɛ kɔni ye walima marifaw yɛrɛ kɔni min ye an ka Mali douane maaw ye olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na tarata tɛmɛnen août kalo tile 5 san 2025 Kajolo préfet ale kɔni wulila ni ka i senfa joona ka taa se Bagoye ba ma ni nin yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ furu commune yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na préfet ale ka tagali kun ye kun kelen dɔrɔn yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka taa ba kofɔlen yɛrɛ kɔni état lajɛ sabula i n'a fɔ a b'a kalama cogo min ni ba kofɔlen yɛrɛ kɔni na dɔw bɛ dragage yɛrɛ de kɔni kɛ yen nɔ ni o ye maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ jigin ji jukɔrɔ ni ka taa sanu yɛrɛ de kɔni ɲini préfet ma taa o dɔrɔn yɛrɛ kɔni na
na a taara walasa ka se ka taa ba in yɛrɛ kɔni lahalaya lajɛ ale ni ka mesure gɛlɛmanba dɔw yɛrɛ kɔni ta walasa maa minnu bɛ don ji jukɔrɔ walasa ka taa sanu yɛrɛ kɔni ɲini ka fɛɛrɛ ni ka dankari olu ka baara ninnu na préfet ni délégation ba yɛrɛ de kɔni wulila ne ka taa o délégation in yɛrɛ kɔni na Kajolo service de sécurité ɲɛmaaw tun bɛ yen état ka service maaw fo ka taa se village in kɔnɔna na maa minnu bɛ lalala ko ɲɛma min ye préfet ale ni délégation ba in yɛrɛ de kɔni wulila ne ka i senfa joona ka t'i ɲɛ da ba in yɛrɛ kɔni kan préfet tilalen a ka senna yalayala la ba in yɛrɛ kɔni na a ye a laɲini maire ale ni bada kɛrɛfɛla dugutigi ɲɛmaaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ latigɛ walasa dragage in yɛrɛ kɔni dankari o la teliya yɛrɛ kɔni na ba kɔnɔna in na dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko n'i y'a ye préfet yɛrɛ kɔni b'o fɔ o b'a yira k'a fɔ yɛrɛ de kɔni ko ba lahalaya yɛrɛ de kɔni ma ɲi nɔ nka min kɔni préfet ale y'a laɲini dugutigiw fo ka taa se maire yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ walasa dragage baara nin yɛrɛ kɔni ka dabila ba kɔnɔna in na Shodi Ag ni ale ye kunnafoni dilen an ka Mali jamana kɔnɔna na ale kɔni ye laseli kɛ a ka page yɛrɛ kɔni sanfɛ ko kunu araba utikalo tile 6 sanba 2025 sɔgɔmadafɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko Gawo ale ni Amasara Kad ni ɲɔgɔn cɛla yɛrɛ kɔni na k'a ka Mali finitigilakaw olu ni banbaciwale maa dɔw yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na ni yɔrɔ kofɔlen na ko kari ɲɔgɔn na yɛrɛ de kɔni senfɛ an ka Mali finitigilakaw olu sera ka état islamique Grand Sahara n'o ye banbaciwale jɛkulu dɔ u sera ka olu ka maaba dɔ yɛrɛ kɔni bɔne ani nani o tigi tɔgɔ ye Alfuseni Aga Amaya ye ko Alfuseni Aga Amaya ale kɔni kun ye maa lakodɔnnen ka da kan ni maa yɛrɛ kɔni sen donna maa caman fagali baaraw la ko o maa faga dɔw yɛrɛ kɔni na maa ta ani sababu o la o ye communauté dɔw ka maaw ye ko a don min na u ni an ka Mali finitigilakaw bɛ kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni ko Alfuseni Aga Amaya ale kun bɔra maa 3 de fagali la ko ni an ka Mali finitigilakaw ka kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni damajaw la ka da kan an ka Mali finitigiw sera ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka nin maa kofɔlen bɔnɛ nin na an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi kɔni an ka Mali état major général des armées an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ale ma communiqué kɛ nin ko ɲɛ kan fɔlɔ ka donna nataw la ni an ka finitigilakaw ka ɲɛma ale kumana nin ko ɲɛ kan an bɛ segin kura ne ka na olu daw tulo kan ko tɛmɛnen kɔnɔna na Benin ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya anniversaire 65nan yɛrɛ kɔni kun bɛ ka fêter o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na week-end tɛmɛnen Benin ka jamana kɔnɔdenw bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu y'u ka ɲɛnajɛw yɛrɛ kɔni kɛ CICB la ko ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in na an ka Mali ministre des Maliens établi à l'extérieur ale ka délégué yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ni o ye Abdul Kasim Diallo ye i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min ko dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔ ba 1 man ca yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na Benin ka jamana kɔnɔdenw minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan wari yɛrɛ kɔni taara bɛn fo sefa wari $3 ani dɔɔni yɛrɛ de kɔni ma o ye sera ka o yɛrɛ de kɔni dalajɛ ne ka o di an ka Mali finitigilakaw ma walasa ka se ka olu jukɔrɔma dɔ banbaciwale kɛlɛli baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi au conseil des béninois de l'extérieur olu ka présidenti ni o ye Ageuda Sofia yɛrɛ kɔni ale ka kɔrɔfɔ la ko ale ni a ka communauté maaw yɛrɛ kɔni bolo ni ye olu ka dɛmɛ yɛrɛ de kɔni ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw ma walasa ka se ka olu dɛmɛ u ka baaraw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɔrɔfɔ la ko n'i y'a jateminɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali finitigiw lajarabi yɛrɛ de kɔni bɛ olu kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa n'i y'a ta k'a lajɛ an ka Mali finitigilakaw olu yɛrɛ de kɔni bɛ jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati wa n'i y'a ye an kɔni bɛ ka segin ɲɔgɔn kan lafiya ale ni lakana kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen dabɔra an ka Mali finitigilakaw de la ko wa o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye n'an ka Mali finitigilakaw bɛɛ lajɛlen bɛ vie la lafiya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko wa bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka a ka wari yɛrɛ kɔni ɲini lakana kɔnɔna na k'olu Benin ka jamana kɔnɔden minnu bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na olu sera ka sefa wari $3 ani dɔɔni de fara ɲɔgɔn kan ni ka o di an ka Mali finitigilakaw ma ko Beninois cɛw musow denmisɛnw makɔrɔbaw k'u bɛɛ lajɛlen wari de sara min b'a daminɛ 200 la k'olu b'a dɔn k'a fɔ k'u ye min yɛrɛ kɔni di k'a ka dɔgɔ ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o de se bɛ olu ye ko nin ye togoya ye olu bolo ni ka dɛmɛ an ka Mali finitigilakaw fɛ u ka banbaciwale kɛlɛli la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ maaba wɛrɛw fɛnɛ kun bɛ nin cérémonie kɛyɔrɔ in na ni olu fɛnɛ ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali jamana kɔnɔdenw ma u bɛ an ka Mali jamana kɔnɔdenw ale ni an ka Mali autoritéw fo kosɛbɛ olu Beninois kunbɛ cogo ɲumanw na u dɔ ka kɔrɔfɔ la k'olu se ye min yɛrɛ kɔni o ye k'a fɔ Benin ka jamana kɔnɔdenw bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ye k'a fɔ olu ye k'u ni ce kosɛbɛ ko ouvrier u maçon k'olu yɛrɛ de kɔni olu ka welekan jaabi ni ka sɔn yɛrɛ kɔni k'u ka wariw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka nin dɔn in kɛ an ka Mali finitigilakaw ye ni an ka Mali ministre des Maliens établi à l'extérieur ale ka délégué général ni o ye Abdul Kasim Diallo ale ye foliba kɛ ni ka ɲɛsin Benin ka ni jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ kɔni ma a y'u fɔ u ka dɔn yɛrɛ kɔni kɛli la ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigi
sigilakaw ma ni yɔrɔ in na an bɛɛ lajɛlen bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin Benin ka jamana kɔnɔden ma an b'u fo u sen donni na an ka jamana ka ɲɛtaga baaraw la wa an b'u fo kosɛbɛ u ka jukɔrɔmadonna ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni ma ni banbaci wale kɛlɛli kɔnɔna na. An dusuma kasilen yɛrɛ de kɔni bɛ a lase aw ma ko min ye Modibo Keyita ni ale an ka Mali président fɔlɔ k'ale muso sabanan min yɛrɛ kɔni kun bɛ an ka Bamako kɔnɔna na ni o ye Fatumata Jallo Keyita ye ko tarata tɛmɛnen o tukalo tile 5 san 2025 ko Ala ye ale ka kalifa minɛ a la ka si to san 82 de la an ka Bamako kɔnɔna na. Kabini laseli yɛrɛ kɔni kɛra ko an ka nin première dame kɔrɔ in ko Ala ye ale ka kalifa minɛ a la ni an ka Mali premier ministre ni o ye Général Abdoulaye Mayiga ale bɛ kuma furancɛ fanga autorités ale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko an ka nin jamana maaba yɛrɛ kɔni ka fatuli ko o kɛmɛ ni ka Mali jamana kɔnɔdenw ni Mali autorités bɛɛ lajɛlen dusuma kasi wa a bɛ hommage ba kɛ ni ka ɲɛsin an ka nin première dame kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ la ko an b'an ka condoléances yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Fatumata Jallo ka sɔnmaw yɛrɛ kɔni ma ko wa an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni ka dugawu k'a ye k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Fatumata Jallo Keyita ale kɔni ka sukuyali baaraw bɛna kɛ cogo min an ma kunnafoniya sɔrɔ o kow la fɔlɔ nka dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'an ka autorités bɛ sɔn ka hommage kɛ ni ka ɲɛsin a ma ni donna nataw la an ka Mali autorités olu kɔni bɔra ni k'a yira k'a fɔ k'u bɛna hommage kɛ nin koɲɛ kan walima n'an ye kunnafoniya sɔrɔ an ka nin première dame kɔrɔ in yɛrɛ kɔni ka sukuyali baaraw la an bɛna o kunnafoniyaw da aw tulo kan an bɛ wagati min na fɔ ko bi an bɛɛ lajɛlen bɛ dugawu yɛrɛ de kɔni kɛ Fatumata Jallo Keyita yɛrɛ kɔni k'Ala ka badabada dali nɔgɔya ye. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na n bɛ taa Niger jamana kɔnɔna na. Kunu araba o tukalo tile 6 san 2025 tileganfɛla yɛrɛ kɔni fɛ min ye Tchad jamana ɲɛmaa ye ni o ye Mahamat Idriss Déby Itno ye ale kɔni sera Niger jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Niger faba la yɔrɔ min na a bɛna tile 2 teriya ale ni baara visite la Niger jamana kɔnɔna na ko tileganfɛla nɛgɛ kanɲɛ 11 wagati de Mahamat Idriss Déby Itno ale kɔni sen cura Niamey aéroport international kan ko a kunbɛnna Niger jamana ɲɛmaa yɛrɛ de kɔni fɛ ni o ye Général Abdourahmane Tiani ko yɛrɛ kɔni kɛlen Niger ka finitigi bolofara maa dɔw yɛrɛ kɔni honneur kɛ ni ka ɲɛsin Mahamat Idriss Déby Itno ma o kɔni jiginnen ni ka bɔ avion kɔnɔna na o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ u sɔrɔla ka jamana fila ninnu ka hymne national yɛrɛ kɔni da jamana ɲɛmaa fila ninnu tilalen u ka foliw yɛrɛ kɔni na aéroport la ko Général Abdourahmane Tiani ale ni Mahamat Idriss Déby Itno olu ye ɲɔgɔn ye kungurunin kɛ aéroport international salon d'honneur yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Tchad jamana ɲɛmaa ka ni visite min kɛra Niger jamana kɔnɔna na o bɛ tali kɛ jamana fila ninnu ka laɲini na ni k'u ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ ko wa ɲani Mahamat Idriss Déby Itno ale kɔni ka na Tchad jamana kɔnɔna na o y'a sɔrɔ tarata tɛmɛnen o tukalo tile 5 san 2025 jamana fila ninnu ka minisiriw ye ɲɔgɔn ye minisiri minnu ka cakɛdaw yɛrɛ kɔni ɲɛsinnen don jamana fila ninnu ka pétrole ko énergie télécommunication ale ni feere ni sanni ko minisiriw u kɔni kun ye ɲɔgɔn ye kɛ tarata tɛmɛnen o tukalo tile 5 san 2025 Tchad jamana ɲɛmaa ka ni visite yɛrɛ kɔni senfɛ Niger jamana kɔnɔna na a ka programme yɛrɛ kɔnɔna ko ani Général Abdourahmane Tiani kan ka ɲɔgɔn ye kɛ ni o fɛnɛ yɛrɛ kɔni tɛmɛna jamana fila ninnu ka délégation yɛrɛ kɔni kan ka séance de travail dɔ yɛrɛ kɔni kɛ palais présidentiel la n'o yɛrɛ kɔni kɛra jamana fila ninnu ka autorités kan ka dîner officiel dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Mahamat Idriss Déby Itno yɛrɛ kɔni ka agenda kɔnɔna na a kɛlen don k'a yira k'a fɔ k'a bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni Tchad ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ Niger jamana kɔnɔna na ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ ani ni ɲɔgɔn cɛ la ɲɔni a ka segin ni yɛrɛ kɔni cɛ ni ka bɔ Niger jamana kɔnɔna na min ye CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni ka wariko ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu donna étape ba dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔ o koɲɛ kan san caman laban yɛrɛ kɔni kɔfɛ CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni bɛ laseli kɛ ko min ye CEDEAO ka wari k'u bɛna o bɔ wagati nataw la ko CEDEAO ka jɛkulu maa ninnu ni olu kɔni bɛ Afrique de l'Ouest yɛrɛ de kɔni na k'olu bɛna u ka wariw dilan u yɛrɛ wari min yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye ko ECO ye ko a wari yɛrɛ kɔni dilannen ni kow taara u taabolo yɛrɛ kɔni na a kan ka ban san 2027 nata in de la CEDEAO ka commission président ni o ye Omar Haleo Touraye yɛrɛ kɔni ka ale ni Gambie jamana ɲɛmaa yɛrɛ de kɔni to ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na o ɲɔgɔn ye de kɔfɛ a ye communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko san 2027 nata in yɛrɛ kɔni na ko CEDEAO ale bɛna a ka wari bɔ ni o tɔgɔ ye ECO ye ni wariko projet in kun makɔnɔnen don a bɛ san 20 bɔ yan kɔ bɔ ko nka an bɛ wagati min
minɛ ina fɔ ko bi a bina fɔ ni wari ko in yɛrɛ kɔni ko ŋaniya min kun bɛ o kɔnɔna na ko donna nataw la u bɛna na a lawaleya yɛrɛ kɔni ko kura min yɛrɛ kɔni bɛ wari ko in na o kɔni CEDEAO ma u bɛna wari ko in labɛnni baaraw kɛ cogo min o dɔrɔn de ye ko kura ye a ko la n'o bɛ tali kɛ ko ɲani CEDEAO jɛkulu kɔnɔna na ni u bɛ bɛn jamana 15 yɛrɛ de kɔni ma ɲani u ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔ u ka wari ko critère baaraw labɛnni yɛrɛ kɔni na walasa ka wariw yɛrɛ kɔni bɔ ɲɔgɔn fɛ CEDEAO commission ma o ye décision ta ko maa minnu pɛrɛnnen don wari dilanni yɛrɛ kɔni kama k'olu ni olu de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn bolo fɔlɔ ko wari dilanni ko yɛrɛ kɔni na jamana minnu bɛ CEDEAO jɛkulu kɔnɔna na ni olu bɛ kɔfɛ wari dilanni baaraw yɛrɛ kɔni na ko CEDEAO maaw bɛ fara ɲɔgɔn kan ne ka o jamanaw yɛrɛ kɔni dɛmɛ walasa olu ka se ka ɲɛtaga u ka wari dilanni critère yɛrɛ kɔni na ko nka maa minnu pɛrɛnnen don an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi CEDEAO bɛna baara kɛ ni olu de ye walasa san 2027 olu ka se ka u ka wariw sɔrɔ min kɔni ye CEDEAO jɛkulu ye n'a bɛ san caman yɛrɛ kɔni bɔ ale bɛ k'a laɲini k'a bɛna a ka wari yɛrɛ kɔni falenni ka bɔ franc CFA in kɔnɔna na o CEDEAO maaw yɛrɛ de kɔni ye laseli kɛ ko ni baasi foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ ko san 2027 nata in yɛrɛ kɔni na CEDEAO jɛkulu jamanaw ka wari yɛrɛ kɔni na bɔ u tɔgɔ la n'u bɛna na o wari in yɛrɛ kɔni kɛ ko ECO de min ye franc CFA ye ko o kɔni na bilanen ka bɔ a ko la Afrique du Sud maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Eswatini ale kɔni kelen ni ka États-Unis ka criminel ba minnu gɛnna ka bɔ États-Unis jamana kɔnɔna na ko Eswatini kelen ni ka o maa ninnu bisimila ye a ka jamana kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka olu Afrique du Sud maaw jɔrɔ kosɛbɛ Afrique du Sud maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Eswatini maaw ka décision ye ni ka sɔn ka États-Unis ka ni criminel gɛnnen ninnu yɛrɛ kɔni minɛ a ka jamana kɔnɔna na ko olu Afrique du Sud maaw bɛ jɛ ni o ye ka d'a kan min kɔni Eswatini ye ko ye jamana ye min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a yɛrɛ bolo ko nka mankutu min yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis ka ni criminel gɛnnen ninnu na ni ka na Eswatini jamana kɔnɔna na ko o de kɛmɛ ni ka olu Afrique du Sud maaw siran kosɛbɛ ko wa Eswatini kelen ni ka États-Unis ka ni criminel ba ninnu minɛ a ka jamana kɔnɔna na k'olu bɛ ka siran yɛrɛ kɔni o maa ninnu yɛrɛ kɔni kana na ko se olu ka jamana ka lakana ma ka d'a kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Eswatini ale ni Afrique du Sud ko jamana ninnu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ o de la a ka kan yɛrɛ kɔni ni Eswatini ale sɔnna ni ka ni majuguba ninnu minɛ a ka jamana kɔnɔna na olu Afrique du Sud de bɛ siran yɛrɛ kɔnɔ hakilila jiginna juillet kalo tile 17 tɛmɛnen san 2025 cɛ 5 gɛnna ka bɔ États-Unis jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o cɛ 5 ninnu yɛrɛ kɔni ko olu ye Vietnam, Yemen, Cuba, Jamaïque ale ni jamana wɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw de ye ko wa don kɔfɔlen na États-Unis ale kɔni ni maa 5 ninnu bɛɛ lajɛlen don États-Unis ka avion militaire dɔ kɔnɔna na ni ka u gɛn ka n'u bila ka na Eswatini ka jamana kɔnɔna na ko ni maa 5 ninnu bɛ bɔ jamana minnu kɔnɔna na o jamanaw banna k'u t'u minɛ o jamana ninnu banna k'u tɛ u ka jamana kɔnɔdenw minɛ États-Unis ka autorité maaw ka kɔrɔfɔ la k'u kɔni selen Eswatini jamana kɔnɔna na Eswatini autorité maaw ye u minɛ ni ka u datugu fɔlɔ wa Eswatini autorité maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni maa ninnu yɛrɛ kɔni taga wagati sera u ka jamanaw kɔnɔna na k'olu Eswatini autorité maaw bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka u gɛn ka bɔ yen nɔ ka u bila ka taa u bɔ jamanaw kɔnɔna na nka min Afrique du Sud ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a jɔrɔlen don kosɛbɛ n'a ka jamana ka lakana kow ye ka d'a kan ko États-Unis filɛ ni ka ni maa minnu gɛn ka bila ka taa Eswatini jamana kɔnɔna na ko maa ninnu mankutu ma ye u bɔra kaso de la wa walijugukɛlabaw yɛrɛ de kɔni don ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya nin kan na carili ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma